آل بيت المصطفى صلى الله عليه وسلم آل بيت الرسول سلام الله عليكم وتسليم. بشرى لكم أهل بيت إني لكم ذو اشتياق. نعم الأئمة آل البيت والإسلام أسباب طه بنو زهرائه الفاطم. مولاي صل وسلم دائما أبدا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه ونسترضيه ونستكفيه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بكل صلاة صليت عليهم من أول نشأة إلى آخر الكمالات، صلوات تملأ بها خزائن السماوات والأرض نورا وتجعلها لنا وللمؤمنين والمؤمنات الأحياء منا والأموات جميعا فرجا وسرورا. كشين هنا نبارك على تدو أمباني نافع أكوك أوبي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Abawka jemu kan mandi kono no e shirif la duba dumai kira anabona sanuma wa alayhi salam uka janjo anuka dofo anuka doniyo ninka ukal halew fanafo wala sambu walanda soro ula mimba andeme anga dine kono anga nyana maya kono aninka seka ankuna jalla hara o hukumu kono sananga do biwalanda mi no obisigi kerenkeranila shahadati Fatimatu Zahra alayha salam. Fatimatu Zahra akaso mayle mali amena bibaruda sigi odeka bibaruda mesigi okan kadaka ambe lasiri folo ambe o kletan flanan konnala Zahra alayhi salam aleka somayele mali o shube sigi akanbau ulufe nuba fama el-layali el-fatimiyya ko Fatima ka shu ninkalo kletan sabashu tan nani shu tan duru shu we sigu ke kan Fatima kufo ay khutba minke anay jalatigali minke ala kira somayele mali kama hakli jigo okuma kaina sabloti koro dongo do abebe anganyena maya ko dema. Fatima salamullah alaiha akasoma ile malikera chokomi ani Sayyidina Ali uka deli no farkulo ka deli ona na fara chokodi Sayyidina Ali ya blasara chokodi walandai abina ke oka ambi ala deli ala ka noya nene awye ala ka mine anye Allah subhanahu wa ta'ala ka ke Fatima Zahra oka sunna duni sorolanye amba fo Allahumma salli ala Fatimata wa abiha wa ba'liha wa baniha wa sirri musawda'i fiha adada ma ahata bihi ilmuka ahsahu kitabuk waj'al lana min kulli amrina farajan wa makhraja warzuqna min haythu nahtasib wa min haythu la nahtasib. Fatima horoma kama anga jamana bil halaya mina noye tajiko galaye alaka wuli basigi balia mimbe Allah subhanahu wa ta'ala ka wuli famau alaka kulukuna ndiduma ukaseka ala jon uluka blasrali kan anuka konnanje kan anuka ladili kan anuka tawjihatu noye ku ugide alaka to ukason ka karamaho lame ka kira bona lame insha Allah ka jamana din sebe ukulu lame kala deli fana jamana dew alaka tabulu nyuma alaka do ukoro mambe ala deli an karamaho Sayyid Sharif Usman Madan Haidara anaka demba be ani kanumbaga be ani jamun kain flebaga be Allah subhanahu wa ta'ala ka shini kenya di anuma alaka nyeme nyona Allah subhanahu wa ta'ala ka bara nunu nye ambolo alaka bara nunu sarake aljinei alaka ko barka ka ko tanga
Allah subhanahu wa ta'ala aka anfara aka jon sanumanw kan anaka mayuman baukan. Alhamdulillah, ala de masai miya yɛrɛ tanu k'a fɔ adhaka wa abuka. Ala de yɛlɛ da k'a bila danfɛn dɔw la i n'a fɔ hadamaden ani jinɛ misaliya la. Yɛlɛ yɛrɛ ni miira la i b'a dɔn k'a fɔ ko ala de ye ala ye. Yɛlɛ bina hadamaden na cogo di? Muna baganw ti yɛlɛ. O kuma sɔmi min bɛ hadamaden bila yɛlɛ la ala de y'o bila hadamaden na ka danfara dɔ don ani danfɛn wɛrɛw cɛ. O kuma o ala kelen de ye yɛlɛ tana n'o ye kasi ye. Ala y'o fana bila hadamaden na. Mun de bɛ hadamaden kasi? A kasi kun o ka ca. O kuma Allah subhanahu wa ta'ala ale ye kasi kun caman fɔ an ye ka kasi kun caman jira an na. Kasiw a kun na belebele o dɔ ye n'i miiri Fatimatu Zahra alayha salam a bɛna diɲɛ fara cogo min na. Alakira yɛrɛ fana o fana bɔra an bolo cogo min o ye kasi kun belebeleba ye. Ma Fatimatu Zahra alayha salam a taayana cogo min walanda bɛna sigi o de kan ala k'a nɔgɔya ala k'a minɛ. Fatima ka ko minnu bɛ fɔ a ma tɛmɛ dɛ, a b'an ɲɛkɔrɔ de walasa an ka se ka walanda ta la. Sani an ka don a fatu cogo la an ka dɔn k'a fɔ kira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ɲuman dɔnna don. Fatima woloba n'o ye Sayyida Khadija ye alayha salam wa radiyallahu anha, a y'a ka nafolo in kɛ ka ala kira dɛmɛ. A ye kira kanu ka kira dɛmɛ n'a ni n'a ka nafolo ye. Kira yɛrɛ ko nafolo m'ale nafa diinɛ in laseli la i n'a fɔ Sayyida Khadija ta. O kuma Allah subhanahu wa ta'ala kelen ka kow nɔgɔya ala kira ye. Yahudiya dɔw kun bɛ Khaybara, Sayyidina Ali kelen ka sɛbɛn sɔrɔ olu la. Yahudiya wɛrɛw kun bɛ o kɛrɛfɛ ko Fadak. Olu fana ye kow nɔgɔya ala kira bolo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ye sɛbɛn di ala kira ma olu kan. O ganimɛ n'o ye a tɔnɔ ye, o nakɔforo dɔ kun bɛ yen ala kira y'o di Fatima Zahra ma, kira balole. Yala ala kira y'a kɛ a yɛrɛ ma wa? Ayi. Suratul Isra'i n'o ye sura taama, sura min tɔgɔ dar'o la. Ala kira sallallahu alayhi wa alihi wa sallama ala ye kumana fɛ o la, a ko wa aati zal qurba haqqahu. A ko sinji surun o ka niyɔrɔ min b'i fan fɛ o di. Ni nin kumakan in bɛ kuma silamɛ bɛɛ fɛ, ne min bɛ k'a fɔ e min bɛ k'a lamɛn, na ala ko k'an kan ka an sinji surun sɔn, ala kira bɔra o la wa? Ayi. O kira sinji surun o dɔ bɛ se Zahraw ma o, a den do, a joli do. Fatimatu bad'atun minni, kira ko n dɔ do. Hakili min b'a la, miiri min b'a la, ŋaniya min b'a la, danganiya min b'a la, joli min b'a la, sogobu min b'a la, a bɛɛ bɔra ala kira la. Dɔnniya min b'a la, a bɔra ala kira la sallallahu alayhi wa sallam. O kuma ala kira ye fadaku di Fatima Zahra ma. Seerew b'a la, hali ni seere t'a la, ala kira mana min kɛ ka ban ala de y'o kɛ o. Ala ko kiraba min ma, n'i tɛgɛ d'a ma i tɛgɛ di ala ma. Ala ko kiraba min ma, wa ma ramaita iz ramaita walakinna Allaha rama. N'a ye bonni kɛ ale ma bon, ala de y'a k'a nɔ la. O kuma wala kiraba sallallahu alayhi wa sallam n'a ye nin di Zahra ma, diɲɛ musow bɛɛ kuntigi, ala ko ale
ani Ali ni Fatima ani Hassan ni Hussein u be birifini kɔrɔ ko ala y'u saniya ka bɔ nɔgɔ ma u tɛ galon dɔn u tɛ hasidiya dɔn u tɛ ŋanamu dɔn u tɛ nambara dɔn u tɛ janfa dɔn u tɛ tɔɲɔli dɔn ala yɛrɛ min ye u kɛ o cogo ye danaya kan ka da a kan n'a ye kuma o kuma fɔ kuma Zahra alayhi salam n'a ko in kun b'a ka bolo kan kira balolen a b'a yɛrɛ nafa la a b'a ka sarakatiw bɔ a la ala kira fatulen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ni Abubakar nana sigi o ko kɛra cogoya min na an tɛna an da don o la ni Fatima y'i yɛrɛ minɛ a fatura k'a sɔrɔ a yɛrɛ minɛnen don Abubakar ka sigili na a ma jɛn n'a ye Sayyidina Ali fana tun b'o position in na ala k'an bɛɛ sababa ani sahaba wɛrɛw kuma min ni Abubakar nana sigi a ye Fatima ka nakɔ foro in a y'o bɔ Fatima ka bolo kan ko k'o bila silamɛya autorité o ka bolo kan kuma an ko Fatima ale b'an kalan de Fatima wulila k'i jɔ n'i ka niyɔrɔ minɛn'i la n'i ye fasoden ye i niyɔrɔ min bɛ faso kɔnɔ i niyɔrɔ min bɛ jamana kɔnɔ ka n'i da d'a kan dɛ i ka hakɛ ɲini ni dalilu ye ni jogo ɲumanya ye Fatima Zahra a wulila k'a ka hakɛ ɲini taara alakira ka misiri kɔnɔ sallallahu alaihi wasallam a taama cogo tɛ alakira taama cogo jɛ tew bɛnnen don a ma tew ni musoya tɛ a ka hijabu dafalen b'a la a ye kuma daminɛ ni musoya kan tɛ i b'a fɔ alakira yɛrɛ sallallahu alaihi wa alihi a ye discours in jalatigɛli a y'a daminɛ ni ala tanuli ye ka fɛn fɔ ala ma maaw tɛ min dɔn ala subhanahu wa ta'ala ka bonya n'a ka nɛɛmaw la a kɔrɔ n'a kuma kocogo a bɛɛ bɛnnen don a la ni ka sɔrɔ ka na alakira o fana tɛrɛmɛ sallallahu alaihi wa alihi wasallam ale fa de don muso tɛ diɲɛ kɔnɔ bi min bɛ i danbeya ka taa Muhamadu ma n'ale tɛ Zahra a y'o bɛɛ fɔ kuma min ni ka sɔrɔ ka don silamɛya yɛrɛ nakun k'o fɔ falsafatul islam munna tawhidu munna duwawudenya munna sigiɲɔgɔn ɲumanya o n'a ɲɔgɔnna caman caman o kɔfɛ a bɛna a ka hakɛ ɲini a ye kuma ɲɛsin Sayyidina Abubakar ma a ko yala Qur'anɛ o de ma sabati k'a fɔ ko kiraw tiɲɛ bi ta wa ka sɔrɔ ne ta tɛ tiɲɛ ye dɛ e m'a ye u ye ko dabiri k'a kɛ i n'a fɔ alakira fatura fadaku o kun ye kira kun bɛ kira ka bolo ka kira ka tiɲɛ don Zahra nana ka o de bɔ yen fɔlɔ tiɲɛ tɛ fɔlɔ tiɲɛ ko kuma o tɛ a dira ma a ɲɛnɛma ni kuranɛ aya min wa ati zal qurba haqqa o aya fana filɛ Zahra alayhi salam a ko ɔhɔ n'an sɔnna k'a fɔ k'aw ko kira de ko nabimaw tiɲɛ tɛ ta ne fa a tɛ kuranɛ sɔsɔ a t'a jɛ a ko yala ala m'a fɔ kuranɛ kolo la wa warisa Suleimanu Dawud Suleimana o ye den ye Dawuda ye fa ye Suleimana ye Dawuda tiɲɛ ta o tɛ kuranɛ kɔnɔ wa n'i ko a ye nabimaya tiɲɛ ta sabu Suleimana ani Dawuda ala y'u kɔrɔbɔ ni bagangɛla dɔ ani sɛnɛkɛla dɔ ka kisa ye ala ye ko fafahamnaha Suleiman o don maaw mago kun bɛ kiti min na ala y'o faamu ni Suleimana ma a ko nka Suleimana ni Dawuda ala y'u bɛɛ sɔn u dama dɔɔnin na Dawuda dɔnnibaa don Suleimana ye dɔnnibaa ye Suleimana kɛra kira ye Dawuda yɛrɛ balolen
awɔ kira fila bɛ se ka kɛ jamana kelen na ni waati kelen na i n'a fɔ Musa ni Haruna alayhim salam, i n'a fɔ Yusufa n'a fa Yakuba alayhim salam. O kuma na a ma kiraya tiɲɛ ta a fa fɛ, a ma dɔnni tiɲɛ ta a fa fɛ. Dawuda kɛra masakɛ de, masa Sulemana de bilala a nɔ la masaya la. Ni mɔgɔ bilala masaya la a n'a fɛn bɛɛ de don. A ko kɔfɛ tuguni Zakariya alayhi salam a y'Ala deli Ala ka den d'a ma min b'a tiɲɛ ta. Kiraya dɔrɔn tɛ, jɔyɔrɔ ani fɛn wɛrɛw Ala k'an bɛɛ sababa ma. Kuma Ala kira Zahara alayhi salam a ye dalu wɛrɛ di tuguni min b'a jira k'a fɔ Ala kira tiɲɛ bɛ ta sallallahu alayhi wa alihi wa sallam n'o ye sinji ye. Wa ulul arhami ba'duhum awla bi ba'din fi kitabillah. A ko kuranɛ yɛrɛ y'a fɔ ko sinjiw kan ka ɲɔgɔn tiɲɛ ta, ko walima i b'a fɔ ko sinji tɛ ne ni Ala kira cɛ de. Fɛn min bɛ maa bali tiɲɛ tali la ahlu millatayn, i n'a fɔ ni u tɛ diinɛ kelen na, walima i bɛna fɔ ko ne ni n fa tɛ diinɛ kelen de la. Kun o kun n'o fɔra sariya la k'o bɛ maa bali tiɲɛ na, o tɛ ne la. Kun o kun n'o b'a to maa kan ka tiɲɛ sɔrɔ, o bɛɛ sabatilen don ne la. Komi anw minnu kun kan, munna Ala kira m'a fɔ anw ye, a m'a fɔ Ali ye, a m'a fɔ ahlu beitu ye. Ala ka faamuya ko ɲuman d'a ma. O kuma Zahara a y'an kalan k'a fɔ an bɛ se an kana an sigi, an k'an ka hakɛ ɲini, an k'an ka niyɔrɔ ɲini. A bɛ ɲini bonya la, a bɛ ɲini karama la, a bɛ ɲini ni dalu de, a bɛ ɲini ni perewu de. Zahara ye an kalan o de la. Mana an bɛ Ala deli subhanahu wa ta'ala jamana kɔnɔ gɛlɛya minnu bɛ yen, jamanadenw u bɛ Ala wele, Ala subhanahu wa ta'ala k'a nɔgɔya, ka faamaw hakili jigin fana k'a fɔ u mago bɛ yeelen na, u mago bɛ taji la, u mago bɛ sira la, u mago bɛ kɛnɛya la, u mago bɛ nin bɛɛ la, sabula faamaw bɛ yen k'u b'o de di jamanadenw ma. O kuma Zahara bɛ an kalan o la, kodɔn kɔnɔ ani basigi kɔnɔ. Ala ka faama ko ɲuman d'a ma. O kuma Fatimatu Zahra salamullahi alayha discours in kɔnɔ, khutba in kɔnɔna la, a y'a jira k'a fɔ ko Ala ko maaw ka tilen, wa farada alaykumul adla tansiqan lil qulub. Mun kɔsɔn dusukun ka deli ɲɔgɔn na, tɔɲɔli ka to yen. Minnu bɛ jamana mara, jamanadenw, an kana ɲɔgɔn tɔɲɔ. A ko wa tarka sariqati ijaban lil iffa, ko Ala ko maaw ka sonyɛli dabila mun kɔsɔn u ka kɛ nimbaw ye. Ni sonyɛli fɔra, a bɛ kɛ i n'a fɔ e b'a ye dɔ b'a dɔ a bolo don dɔ jufa la ka dɔ ta. O dɔrɔn tɛ sonyɛli ye dɛ. Dɔ fana bɛ se k'i bolo don jamana yɛrɛ jufa la, ka jamana ka a wari caman ta, o fana ye so ye o. Wa sonyɛli cogoya ka ca. Ɲɛ man ka min filɛ, n'i y'a filɛ i ye sonyɛli kɛ. Tulo man ka min filɛ, min lamɛn, n'i y'a lamɛn i ye sonyɛli kɛ. Kuma dɔ la i b'a fɔ bamanankan yɛrɛ ko n bɛ n da sonyɛ ka kuma dɔ fɔ. O kuma da fana a man k'a da don min na, i n'a fɔ namimaya, kɔrɔfɔliw, nin bɛɛ ye sonyɛliw de ye. Kuma sonyɛli fana kategoriw ka ca. O kuma Zahara b'a yira n na k'a fɔ hadamaden i ka jɛ walifɛn kɔ, walicɛ, walimuso, walinafolo, walifɛn, ko an k'a ye k'a to yen, o la an bɛ kɛ hɔrɔn ye. Wal amra bil ma'ruf, ka maaw su ka kɛ ɲuman kan, ka maaw bali ka bɔ juguman na, maslahatan lil amma, o de bɛ kɛ sababu ye ka se ka jamanadenw ni ka u dilan. N'a fɔra ko maaw k'u sigi, maa ti fɛn fɔ gɔrɔjigɛni ma, maa ti fɛn fɔ giniw ma, maa ti fɛn fɔ gulɔminaw ma, maa ti fɛn fɔ tɔɲɔlikɛlaw ma, maa ti fɛn fɔ kiiritigɛla minnu bɛ kiiri tigɛ nkalon kan, maa ti fɛn fɔ olu ma k'u ladi, maa ti fɛn fɔ karamɔgɔ jugujuguw kan, maa ti fɛn fɔ alimami tiɲɛnikɛlaw kan, ka bɛɛ to a yɛrɛ ma ten, a ti ɲɛ dɛ. Zahara ko
maaw be waaju bil hikma ni kodonye, maaw be waaju bil mau'izati alhasana ni waajulu kecogo ɲuman ye ana kuma ka ɲuman ka maaw wele ka taa alama ka sɔrɔ maaw weleli tɛ ka tɛ i yɛrɛba kuma. O la Fatimatu Zahra alayhi salam an bɛ ala fo ni a dɔnniya ye, an bɛ ala fo ni a ka khutuba ye o kalanni ye o sera an ma, an bɛ ala fo o la. Mun de la maaw tɛ o khutuba in fɔ mɔgɔw ye? Mun de la k'i bɛna fitna kuma tɛ o, fitna kuma tɛ. N'o tɛ Bukhari yɛrɛ y'a lakale o, Bukhari yɛrɛ y'a lakale k'a fɔ ko Fatima ko a fatura ka sɔrɔ a diminen don Abubakar kɔrɔ ka d'a kan nin ko min kɛra. O nin de y'a to fana Zahra alayhi salam a ko a furucɛ sanuma ma Ali ibn Abi Talib ko a kana to sahaba dɔw ka seliya su kan. Sayyidina Ali a ye Fatima do dogo la, o de la hali bi Fatima Zahra a kaburu kelen ma se ka t'i jɔ a kɔnɔ ko yan yɔrɔ don. Nka Zahra a bɛ muminu n'a kanuba bɛɛ lajɛlen dusukun na. An bɛ ala deli Allah subhanahu wa ta'ala a k'a ka sunna dɔnni minɛ ye waati cogoya kama. Fatimatu Zahra alayhi salam ma mena ni saya bana n'o nana la, Ali bɔtɔ seli fana seliyɔrɔ la, Zahra a ka baarakɛlaw dɔw jɔnmuso ninnu olu nana ka Ali kunbɛn. U ko a ma ko ya amir al-mu'minin, mu'minu ɲɛmɔgɔ, adrik ibnata ammik az-Zahra alayha salam, ko i kan mɛ muso, ko i ka taa nɔfɛ joona joona dɛ. wa ma nazunnuka tudrikuha, ko an yɛrɛ jigi t'a kan k'i bɛ sɔn ka taa sɔrɔ nin na dɛ. Ali ye dɔ fara a sen kan, a donna Zahra kan, a ye k'a fɔ a diyanen don a ka dilan kan. Sayyidina Ali salamullah alayha a ye k'a fɔ Fatima Zahra a dalen don dilan kan. Taqbidu yaminan wa tamuddu shimala, a b'i kurukini a b'i seri numa. Fa alqa ridaa, Sayyidina Ali ye mun kɛ o yɔrɔ la? Fa alqa ridaa an atiqi, a y'a ka dangana a y'o fili. Wal amama an ra'si, k'a ka jalamugu fana fili. Wa halla azrara, nin k'a ka duloki i n'a fɔ bitɔn walima o sirilanw nin k'o bɛɛ foni o yɔrɔ bɛɛ la. Wa aqbala hatta akhadha ra'saha wa tarakahu fi hijrihi, a ye Fatima Zahra kunkolo ta k'o bila a sen kan. Wa nadaha, a ye Fatima wele ya Zahra, a ma jaabi. A ko a ma ya binta Muhammadin al-Mustafa, ko Muhammadu den, a ma jaabi. A ko ya binta man hamala zakata fi tarafi rida'ih, nabi ɲuman min kun bɛ jaga bɔ, a bɛ jaga ta a yɛrɛ ka fini na ka taa fantanw sɛgɛrɛ k'a di. Wa badalaha ala al-fuqara, ka fantanw sɔn, a bɛ ka Alakira majamu, ko o denmuso Fatima ma jaabi. A ko yabnata man salla bil malaikati fi sama mathna mathna, a ko cɛba min n'a selila ni mɛlɛkɛbaw ye sankolo la, a ma jaabi. A ko a ma ya Fatima kallimini fa ana ibnu ammiki Ali ibn Abi Talib, a ko Fatima kuma n fɛ, ne y'i kan mɛkɛ ye Ali ibn Abi Talib ko do kuma o yɔrɔ la. Ko fa fatahata aynayiha, a ɲɛ yɛlɛ ka Ali filɛ. Wa bakat, a bɛ kasi. Wa baka, Ali fana kasira. Ale kun bɛ Ali sen kan, u fila bɛɛ bɛ kasi la. Wa qala ma alladhi tajidinahu, ko mun de b'i la, mun b'i la ya Zahra? A ko Ali ma o yɔrɔ la
ako adon k'a fɔ yabna al-am inni ajidu al-maut alladhi la budda minhu wa la mahisa anhu. Ako saya de do dɛ mati ta ka fɛn min da fɛn min juru b'an bɛɛ la o de do dɛ wa ana a'lamu annaka ba'di la tasbiru ala qillati tazwiji fa in anta tazawwajta imra'atan ij'al laha yawman wa laylatan waj'al li awladi yawman wa layla. Ako mina fatu nti joro la bado ni fatura anga dine o furu da kaye konga mbe min nyini fe ni shukelendi ifuru muso ima ani klekele ndew Hassan Hussein Zainab ika shudo du ulu ere fanama okoro ika no to uere mati ya abal Hassan ako abal Hassan Hassan fa ولا تسيح في وجوههم كوي كان pere ukuna sabula uflene la halamina ni pere no ukuna ote jani ako nebu jate kafo yatimeudo kadaka ufa no Muhammadul Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wasallam ummo kedo ngalebu ojate kafo ufado otu nyekoroble kuma Zahra alayhi salam ataraku kuma kan fo Ali ibn Abi Talib فقال لها علي كواما من أين لك يا بنت رسول الله هذا الخبر أكو إبكا نكبريا فو كدا كوني منك كافو ابن جين فرانيويا والوحي قد انقطع عنا كو وحي دون تجي بلي زهراكو عليما أكو يا أبا الحسن رقدت الساعة فرأيت حبيبي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أكو داليني نكراي سهولا أبي سوني من بدو كنو أبي كافوني هلمي إلي يا ابنيتي هلمي إلي أبي كافو نا ندي نا كونغانا أسكره فإني إليك مشتاق كون النجب على كرابك أنويل كونغانا فقلت والله إني لأشد شوقا منك إلي أكو النجب من يا أبتي انفا أكبو انكتمي ننجب من بئلا فقال أنت الليلة عندي وعليكم كشوين بالنبي تعرف سورة على يرو وهو الصادق لما وعد والموفي لما عاهد إدن بعدون كافو أتلايدو تكايتين أتابرطفنا فإذا أنت قرأت ياسين فاعلم أني قد قبضت أكو ما نينيفه إكا ياسين كالبكلا كالالك موكما إبادون كافو نكوني نيجين فرانيوغيا نيجين فرانيوغيا نكولي نكسانجلي وبلا جلي وبئر بولوسا ما فاطمة الزهراء سلام الله عليها أي وصية ودي عليما أولا أكا sarakati munun bɔ alakira sotigi musow ye ani minnu kan ka di a sinji wɛrɛw ma a ka sɔrɔ k'olu fɔ ala kelen k'a ka baara kɛ ali fana min ɲinina fɛ a y'o kɛ a ye Fatima da yɔrɔ min na a y'a jira alakira la k'a fɔ a ko n nana ka danaya k'o segi Seydina Ali b'a lakale ko bolo dɔ y'a kunbɛn ale b'a dɔn k'a fɔ o ti bolo gansan ye o ye nabiyul akiram yɛrɛ ye ma alakira a ɲɛnɛman don salamullah alayhi a kaburu kɔnɔna la anw dalen don o la wa anw sɔnnen don o ma ni min ma da o la ni min ma sɔn o ma i dalen don min na i sɔnnen don min ma i bɛ baara kɛ ni o ye anta bima indaka wa nahnu bima indana i ni ta an'an ta ala ka anw sɔn tiɲɛ ye
kuma Fatima koso an bɛ Ala deli Ala k'an bɔ nin degun in na Ala ka Fatima a ye kuma min fɔ wa hubbana izzan lil islam ko ahlul baytu kanu ko silamɛya a bonya sɔrɔlan de ye Ala k'u kanu don an na Ala k'an balo kan k'an fato kan k'an kuno kan walhamdulillahi rabbil alamin. آل بيت المصطفى صلى الله عليه وسلم آل بيت الرسول سلام الله عليكم وتسليم. بشرى لكم أهل بيت إني لكم ذو اشتياق نعم الأئمة آل البيت والإسام أسباب طه بنو زهرائه الفاطم مولاي صل وسلم دائما أبدا.